septembre kalo tile 17 ye san 2020 anw minnu bi k'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ kana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. An b'an ka bi kunnafoni an bɛ o daminɛ ni comité pour le salut du peuple n'o ye CNSP maaw ye kunu araba septembre kalo tile 16 san 2020 katikaw fɛ yen nɔ sa u ye kunnafonidilaw weleli yɛrɛ kun tun ye fɛn min ye sa o de ye ka kunnafonidilaw kuma ɲɔgɔnya u kun taara CEDEAO maaw u n'u ka jamana ɲɛmaw ka kuma ɲɔgɔnya la min ni a kɛra arabadon septembre kalo tile 15 san 2020 a kɛra ni o ye ganakaw ka faba kɔnɔna ye u ka nin kuma ɲɔgɔnya in na sa CNSP maaw ka kuma lasela ka fɔ la ko u ka ɲɛma n'o ye Asimu Goyita ye k'a ni CEDEAO ɲɛmaw ma bɛnkafɔ kɛ bɛnkafɔ min ni CEDEAO maaw y'a laɲini ka fɔ ko ka cɛmancɛ fanga ka sigi cɛmancɛ fanga min ni a bɛ tali kɛ kalo 18 o bɔɲɔngo la o kɔnɔna la sa ko ka a jamana ɲɛma ni ka o kɛ maa gansan ye ka tila ka minisiri ɲɛma k'o fana kɛ maa gansan ye nka CEDEAO maaw ka fɔla sa k'olu bɛ jamana kɔnɔdenw ka ci de la ko jamana kɔnɔdenw y'a laɲini ko ka finitigi dɔ de kɛ jamana ɲɛma ye CEDEAO maaw ka fɔla k'u bɛ dɔgɔkun kelen de di CNSP maaw ma olu ye min fɔ u ka o kɛ ko ni CNSP ma o kɛ k'u bɛna waleya ta waleya min ni a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔdenw bolo ka sababuya kɛ k'u tun kelen don ka sira labila taji fo ka taa se balofɛn dɔw ye k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen tigɛ an ka jamana la CEDEAO maaw k'u y'a laɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka sigi ka fɔ kɛ ka sababuya kɛ CEDEAO maaw u kelen don ka ɲangili belebele ta min n'u bɛna da maliyɛndenw kan. Ka kɛ n'o kunu araba kelen ye septembre kalo tile 16 san 2020 wagati min na sa CNSP maaw u ni kunnafonidilaw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la kati musow de fana bɔra ni ka t'u jɔ u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la soba min kɔnɔna la sa ka t'u jɔ o da la k'a fɔ CNSP maaw ɲɛna k'u bɛ fɛ olu de ka kɛ cɛmancɛ fanga in tilatigɛbaga dɔ ye an ka jamana kɔnɔna la ni muso ninnu ko k'olu mago tɛ CEDEAO maaw ka kuma la ka sababuya kɛ k'anw de ta ye Mali ye ko CEDEAO maaw tɛna kɛ jamana ɲɛma ye ko wa kan tɛ politiki maa si fɛ an ka jamana kɔnɔna la k'an bɛ fɛ CEDEAO maaw k'u sen bɔ jamana fɛ ko bɛɛ lajɛlen na u k'a to maliyɛndenw bolo an yɛrɛ ka se ka an ka jamana a bɛ taa cogoya min kan an ka se ka o fɔ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ka CEDEAO maaw u k'u sen bɔ jamana ko la ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de kelen ka tila ka kɛ ni k'an bɛ fɛ CNSP maaw olu de ka kɛ jamana tɛmɛbagaw ye. Samiya ale ye tiɲɛniba don an ka siraban kanaw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi o de siratigɛ la sa AGEROUTE maaw AGEROUTE yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ min n'a ɲɛsinnen bɛ an ka sirabakan dilanna ko olu bɛɛ lajɛlen ma u ko k'u bɛna Bamakɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa siraba minnu n'olu tiɲɛnen don ka olu dilan teliya la o dilanni yɛrɛ sa a bɛna tali kɛ kalo 2 fo ka taa se kalo 4 o bɔɲɔngo ma. An ka bato min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tombouctou bato ale y'a ka bolili fɔlɔ ni ka o daminɛ Burɛmukaw olu fɛ yen nɔ a kɛra tɛnɛndon septembre kalo tile 14 san 2020 bato Tombouctou yɛrɛ sa a kelen k'a ka nin dugutaga fɔlɔ in daminɛ Burɛmukaw fɛ yen nɔ nin kɛra nisɔndiyaba ye Burɛmukaw bolo ka sababuya kɛ Burɛmu dugu mɔgɔw u bɔra ni ka foli kɛ k'a fɔ ko nin bato in wuli min ni a kɛra olu ka dugu kɔnɔna la k'a bɛna kɛ sababu ye olu ka musow u bɛna se k'u tɛgɛ nɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ k'u bɛna se ka yiridenw ani nakɔ kɔnɔfɛnw ka olu feere ko nin bɛna kɛ sababu ye fana Burɛmukaw bolo fɛn minnu n'a gɛlɛyalen bɛ u fɛ yen nɔ ka sababu kɛ olu fana bɛɛ lajɛlen bɛna da nɔgɔya. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ fɔlɔ Côte d'Ivoire dɔnkilidala ba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Aisha Kone nin wagati in na ŋunuŋunukanw cayalen bɛ bɔlɔlɔkanaw la ka sababu kɛ u kelen don k'a ja dɔ ta ni ka o bila bɔlɔlɔkala la ja min yɛrɛ sa ni a fasalenba don a la k'a fɔ ko Aisha Kone ko a bɛ saya ani balo cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi k'a bɛ ka dɛmɛ ɲini dɛmɛ min na a bɛ fɛ ka a yɛrɛ furakɛ ni a ye ka kɛ ni o ŋunuŋunukan ninnu ye bɔlɔlɔkanaw la sa ni a ye tali kɛ Facebook kana fan bɛɛ lajɛlen na Aisha Kone ale bɔra ni ka nin kuma in k'a
galontigiya a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko ale yɛrɛ bɛ so kɔnɔ so min yɛrɛ sa ni a bɛ k'a ka kasati labanw ni ka o baaraw kolomo kari ko maa minnu kelen don ka nin waleya jugu ninnu ta k'ale sɛgɛrɛ k'ale t'a dɔn kun min na u bɛ ka nin nkalon ninnu ta k'a da a la ka a bɛ nafa dɔ de lase u ma wa k'ale kɔni tɛ a dɔn k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko nin nkalon ninnu ko tiɲɛ kuma tɛ ko wa ko maa minnu ye nin nkalon ta k'a d'ale la k'u tun ka kan ka taa a ɲɛɲini fɔlɔ janni u tun k'a fɔ. Afrique du Sud kaw fe no an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi u bɔra u ka sɔkɔnɔ datuguliw la u bɛ ka ko wɛrɛw ni ka o ɲɛɲini o fɔra u ka jamana ɲɛma fɛsa n'o ye Cyril Ramaphosa ye kunu araba septembre kalo tile 15 san 2020 a ka fɔ la sa ko u bɛna u ka siraw ni ka olu fana dayɛlɛ. L'Américain ka waribo marayɔrɔ u y'a lase arabadon septembre kalo tile 15 san 2020 o sufɛla la sa k'u kelen don ka ɲangili dɔ ta ka maa dɔ sɛgɛrɛ sa maa min yɛrɛ sa n'o ye Gambi jamana ɲamakɔrɔ ale ye furumuso ye n'o ye Zainab Zumana Yaya Jammeh ni wagati yɛrɛ la sa ale bɛ Guinée Équatoriale kaw fe no kabini février san 2017 ni jamana ɲɛma in furumuso sa ko u kelen don ka sigana dɔw ta ka a sɛgɛrɛ min n'a bɛ taa nafolo ko ta fanfɛla fɛ. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ yan'o cɛ sa an ka jamana in halisa ala k'a basigi ala k'o la n'a kɔnɔ ala k'a sigi ka fɔ ala k'o k'a fura ye k'a sababuya kɛ an ka jamana a bɛ wagati min na sisan nɔ a bɛ gun de kan an bɛ masa Rahamani deli an ka jamana a taɲɛ bɛ mɔgɔ min bolo ala k'an ka ban Maliba ala k'a kalifa o ma aw k'an bɛn.